ambalma Sherifla TV la jabaw ambo fo islamia ka foli no ala ka kishina ka hinena ka baraka ambe Allah taala deli ala ko ke ka anni aw bela jelena bo aw bismillah ka jemu ka mande hukumu konna la no dina baro mi jemu ka hina be wuli ka se karamo ma hani ka karamo bismillah wala saka baro ke ni uye dina kuna fununa be an karamo ani ambalma ke ani andine baraka nyo no ya ankaramo Muhammad Yusuf Sako alibi ambulo bi dine baro keneka Muhammad Yusuf Sako timai meme yira mala tuni ne dashi ya fole anga jamukan konnala mala ko donne no kosobe jamana kono aka chesri ni aka wuri ka jola dine bara hukumu konnala jamana kono dine ton chama meno abe baraka mun konnala kanaka yala jami'at ansar din islami uluka wajulu kala ka tono wuduhul islami sarahatan abe barake o konnala ani akalla kala ni joro chama wera mumbe aburo dina kono wati sunya kama andatna sekado ubela ankara mo Muhammad Yusuf Sako de amuro bi dina baro keneka yana anga do baro kono ami ankara mo bismillah Muhammad assalamu alaikum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم شك كان أما فا كأمبي على فو نعم كأول مرة كبركة على ميسونا أنا نيون سرو كنينكا ikokura ya fo choko mina intention folo ye kay kene kono wa madre la fera bela kana ke inshallah amin ya rabbal alamin kadila la fera bi amena lamini kala baroni aywa kisamunu ye ala ka famudi uma ala kala choko mala ka no anyero ye ka takabara ken ala ka no ambela jeli ala ka kambela jeli nafa ya mustafa al-karim sallallahu alaihi wasallam Muhammad Yusuf ni fuli no ko fe amidu anga baro konnala bi baro dakume minka o ye islamia ye solution dinade gela man na chugo islamia be solution do di solution mo ni harama de tukuran no fe abi bo de kun na la man ke de façon anga dine islamia de anya o de choisi anya nyanya resoro kono wa anya o de choisi ameka baraka ni o de yani anga do gela islamia solution mo di gela kan ami ni ngali nyebla ke o sababu juno yare de be na ni gela harama de kan nyana ma kono naam Usas kan vraiment ambi ala fo naam ka wali mado ka barkada ni mafli anga nyon soro folo la ne kene kelinga ngo ala ye adaba di dan ka fendo de di ama min di dan fento mo o de ka be bina ye adaba de ka masuliya ka bu nyina mayina ka tebe dan fento beka fendo be adaba de na fo ma ko la curiosité o de nere ba fe ka doni fe nsuge mu o kama yika nyiningali ake kumbe sabla ni fe o fenkeli iba sala ke kumbala kosabe gele ya mu de bi nani ayi anga nyininu ni anka segesegelu be ko fe anya soro ka fo gele ya bazi bafla bala o folo juma yi tabiatul hayati dunyawiyya an yɛrɛ bɛ diɲɛ ɲɛnamaya min kɔnɔ o ye gɛlɛya yɛrɛ sababu fɔlɔ ye Sheikh kan kuma min Allah subhanahu wa ta'ala a ye an fa Adama dan a ko ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna sakanu o ye adamaden sabati yɔrɔ de ye o ye adamaden to yɔrɔ de ye o ye kɛ yɔrɔ de ye o ye hakili sigi yɔrɔ de ye ani maabitu tɛ kelen ye mabitu bi se ka kɛ yen waati la e bi tila ka bɔ yen nka n'i y'a mɛn sakanu o ye adamaden jigisiyɔrɔ de ye o de kama ala ye furumuso tɔgɔ da ko sakanu litaskunu ilayha bon ala mɔgɔ b'a la adamaden ka sabati alijina de kɔnɔ o de kama a ko an fa n'an ba o y'olu tɔɔrɔ ye nka a y'aw jilaja sitana ka na aw labɔ alijina kɔnɔ fala yukhrijannakum min aljannati fatashqa na ya ulabo adama ibina sege ibina sege mi jengena mayen ono adu bora bo ala dun ka kuma ati yeleme ala ko na bora ibina sege do ibina yi anga nyena ma yere sigilen do sege de kan parce que na bora ambi sege donc an yere ka nyena ma ya nature la asige me sege kan anga fuite so fa ka sɔrɔ a bi sɔrɔ sɛgɛ de kɔfɛ rahatuha mamzujatun bi marara yayi c'est-à-dire i mana lafiya cogo a lafiya ti sɔrɔ sɛgɛ dɔ kɔfɛ sigatala n'i y'a mɛn k'i bɛ ka dumuni kɛ i bɛ dumuni kɛ de kuma min n'i ye baara de kɛ n'i y'a mɛn k'i b'i sɛgɛn lafiya bɔ
i sɛgɛla de i ye wuli ka jɔ de kɛ i bɛ sɔrɔ ka t'i lafiya chaque kan n'i ye muso kɛtɔ ye ka den da sen kan a bɛ kalo kɔnɔntɔn de kɛ sɛgɛn ni ŋɛnɛ ni tɔɔrɔ la ka tila ka taa bila saya ni balo cɛ ka sɔrɔ ka den nati a dɔw yɛrɛ b'i to a la ko a tola muso kɛlɛ la mais o bɛɛ kɔfɛ n'a bɔra la a bɛ tila k'i ɲɛsin dɔ wɛrɛ ma donc i bɛna ye an ka ɲɛnamaya yɛrɛ sigilen don degun de kan nka degun min don c'est normal parce que a degun kɔfɛ i bɛna hɛrɛ min sɔrɔ o de ka bon ni degun in yɛrɛ ye donc a kunbɛn filanan ye min ye Cheick Kane o de ka jugu n'a bɛɛ ye sitana ye fɛn dɔ fɔ Adama ye a ko hal adullukuma ala shadratil khuldi wa mulkin la yabla a t'a to ne ka yiri dɔ jira aw la jiri min n'aw y'a dun aw bɛ ɲɛnamaya bada sɔrɔ l'immortalité le pouvoir suprême n'a y'o dun dɔrɔn saya ko tɛ yen bilen ɲɛnamaya bada don wa mulkin la yabla a bɛ tila ka masaya sɔrɔ a bɛ tila ka sebaya sɔrɔ sebaya min n'a tɛ ban o nata kama fo n ka a sɔrɔ Adama n'a musoya ɲɛsin a ma nka u tun nata ye fɛn min ye a ma sɔrɔ mais Cheick Kane n'i ye denmisɛnnin o denmisɛnnin ye ko a fa bɛ luwanse la a ka ca Ala fɛ denmisɛnnin fan caman b'a bila kun na ko ale fa ka fugariya de y'a to n'a bɛ luwanse la a ka baarakɛbaliya fo dɔw b'u fa jalaki ko ne fa y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ Bamakɔ yan o tun bɛ du feere dɔrɔmɛ 10 dɔrɔmɛ 5 dɔw yɛrɛ b'a di la ko a banna k'a san ko a ka fugariya don o la Adama dɛsɛra ka fanga banbali min sɔrɔ a den dɔw natala o fanga banbali sɔrɔli de la bi o kɛn bɛ k'u ni bɛɛ d'a kan n'i y'a ye an fa m'a sɔrɔ a ka fugariya de y'a s'a ma o la f'anw k'a sɔrɔ de fo ne de ka bɛɛ mara o bi adamadenw bila ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma mɔgɔ bɛ taa bin ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ka jamanaw daraki ka ɲɔgɔn ka sew daraki ka ɲɔgɔn ka fangaw daraki ka taa ɲɔgɔn ka jamanaw ci mun na fo n ka n ka se yɛlɛ bɛɛ kan wa fo n ka bɛɛ mara ni nata o kɛn bɛ ka gɛlɛya fana se diɲɛ kɔnɔ zango an bɛ don min ko bi gɛrɛw kɛla kɛlɛw kɛla c'est à dire a bin bɛɛ de bɛ na ni degun ni degun i ye kumaba fila fɔ minnu ye degun sababu ye kelen o ye Ala ka kɛ cogoya de a tabiya o ye naturel ye maa si tɛ se k'i yɛrɛ bɔ kɔnɔ i ye filanan min fɔ o ye an yɛrɛ dama bɛ kɛ sababu ye ka degun min lase ɲɔgɔn ma kuma bɛ min nɔfɛ sisan ni gɛlɛya nana maa donna gɛlɛya kɔnɔna la a mana kɛ gɛlɛya fasɔn ye Ala ye gɛlɛya min lase ma i seko t'a la o wala an yɛrɛ dama ka comportement ye gɛlɛya min lase ɲɔgɔn ma n'an b'o degun kɔnɔna la silamɛ bɛ solution jumɛn di an ma silamɛ bɛ ladilikan jumɛn di an ma walasa an ka se ka gɛlɛya waati ka se k'a kun ani ka se ka solution sɔrɔ ka bɔ a kɔnɔ alhamdulillah Cheick Kane kuma daminɛ na i ye kuma dɔ fɔ a kuma diyara n ye kosɛbɛ anw ye silamɛw de ye bon ko mana na silamɛ ma silamɛ kan ka solution sɔrɔ silamɛya de kɔnɔ Cheick Kane laada bɛ se ka adamaden koro ka dɔ da dɔ fɛ min man di ye nka silamɛya a kɛlen bɛ ka da bɛɛ yɛlɛ k'a jira i la min ka ɲi i ma a b'o jira i la min man ɲi i ma a b'o jira i la mais au plus grand jamais silamɛya t'a fɔ i ye ko nin de ka di i ye o ta nka nin de ka di i la o ta donc ni gɛlɛya nana silamɛya bɛ mun de préconiser silamɛya bɛ mun de jira fɔlɔ silamɛ la filanan bɛɛ la a bɛ na n'i ye fɔlɔ adamadenya source yɛrɛ de mɔgɔya source a bɛ na n'i ye yen de a bɛ fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min ɲini fɛ ni degun b'i kan i ka solution ɲini degun in bɛ se ka wuli ka bɔ i kan cogo di o de kama Ala b'a fɔ an ye Kuranɛ kɔnɔ a ko istainu bi sobri wa solati fɛɛrɛ tigɛ degun bɛ se ka bɔ i kan cogo di a ma dan o ma dɛ fɛɛrɛ in bɛ tigɛ ni solution jumɛn ye mun de b'a to n'i bɛ se ka degun wuli ka bɔ i kan a sɔbɔ fo i ka sabali tubabuw b'a fɔ ten ko la patience est un chemin d'or ko muɲu o ye sira de ye sira min n'a sanulaman don kuma dɔ la anw bɛ fɛn fila don ɲɔgɔn na an b'a fɔ ko sabali ani muɲu
nga ni fili kɛla fa bɛɛ labɔ ye i b'a bɛ fara tiɲɛw kan sabali laɲini ye mun de ye adamaden mago bɛ fɛn dɔ de la o fɛn in ti sɔrɔ ni sanga dɔ tɛ f'i ka sanga dɔ de kɛ a nɔfɛ walisa i k'a sɔrɔ i bɛna sanga min k'a nɔfɛ dɛ o de ye sabali ye o ye muɲu de ye i y'a faamuya nabila Musa walisa a ka se ka muso kelen furu a ye san 10 de kɛ baradenya la a y'o waati sabali kɛ o ko bɛ n'o faamu Ala sɔrɔla ka n'o d'a ma a tilala ka na tuguɲɔgɔnya kɛ Khidru la ka san caman kɛ munna a ka se ka kodɔn sɔrɔ o la ni degun b'i kan a ɲini ka bɔ degun na ni mun ye ni sabali ye silamɛya bɛ min ɲini silamɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnya ma o ye sabali ye wa sɔla ani Ala deli i ka Ala wele i degun b'i kan i ɲɛsin Ala ma i ka Ala wele sabula degun yana k'i sɔrɔ Ala kuma dɔ k'a bɛ n'i sɔrɔ a kelen kɔrɔ kɔ k'i sɔrɔ Ala b'a kalama o la a ɲini Ala fɛ a k'a bɔ i kan o bɛna fɔ mɛ ni Ala b'a dɔn ko degun bɛ ne kan ka ban pour que a tɛ sin kɔrɔ k'a ta ka bɔ n kan la Ala ye adamaden yɛrɛ dan ni nature min ye n'a ye fɛn min ɲini k'a sɔrɔ a bɛ valeur dɔ de la mɛ n'i bagara ma ka fɛn min ta k'a d'a ma a bɛ bɔ ye fu de ye i n'a fɔ n'i balila ka miliyɔn 2 ta k'a di den ma k'o ta jago kɛ chaque année kalo kelen kɔnɔ a b'a bɛɛ dun ka ban ani min sabara sire kɛ ka wotoro pousser ka kɛ feere ka miliyɔn 2 sɔrɔ a yɛrɛ ye k'a sɔrɔ a yɛrɛ ye a y'a ɲini degun ni tɔɔrɔ dɔ kɔnɔ o sɔrɔlen kɔ i b'a dɔn yɔrɔ dɔn siga t'a la o la Ala wele de kɔfɛ n'i ye Ala ka dugawu jaabi sɔrɔ i bɛ Ala yɛrɛ valeur dɔn o de la o de kama a b'a fɔ k'an k'ale wele pour que n'a y'a d'an ma an ka dɔn k'a fɔ siga t'a la ale de ye setigi an karamɔgɔ waati nacogoya kama an bɛ taa ɲɛfɛ donc nin solution fɔlɔ ye sabali ani Ala wele o kɔ tɛmɛlen kɔ Sheikh Kan Ala kira b'a fɔ kisi nɛɛma b'a ye sabali hakɛ la a ko i k'a dɔn Ala ma foyi di adamaden ma min valeur ka bon min ka ɲi i n'a fɔ muɲu arabukan de ye sabali ye n'a adamaden ye muɲu sɔrɔ i ye fɛn bɛɛ de sɔrɔ o la an ka sabali ji laada tɛ kalaya ye ni degun bɛ yen a tun tɛ yen o cogo o cogo a bɛna bɔ yen a filanan silamɛya bɛ min préconiser o de ye araja'u wa adamul ya'as fo adamaden ka jigiya sɔrɔ f'i ka jigiya ɲuman sɔrɔ k'a fɔ ne bɛ degun min kɔnɔ siga t'a la n bɛ bɔ a kɔnɔ fɛn min kun tɛ yen n'a kɛra yen siga t'a la a bɛ tila ka bɔ yen siga t'a la nka kuma dɔ la mun de bi anw bila ka kɔrɔtɔ anw b'a fɛ ka yiri de turu bi a ka falen an ɲɛna bi an ka tila k'a mɔ dun Sheikh Kan n'a fɔla k'Ala k'an ka dugawu jaabi a fɔ amina nka n'a fɔla ko Ala k'i ka hɛrɛ bɛɛ don i yɛrɛ bolo kana o dugawu minɛ dɛ Sheikh Kan i bɛ bali k'a ye mɔgɔw bi hɛrɛ dɔ la i bi hɛrɛ dɔ sɔrɔ kan i bi bali k'a ye ɲɛtaa dɔ b'i bolo nka n'i seginna kɔfɛ dɔɔni i fa o fa o y'a ka ɲɛnamaya kɛ hɛrɛ min b'e bolo hali a jaga tun t'a bolo k'a sɔrɔ ale mɛnna ka Ala deli ko Ala ka hɛrɛ k'ale Ala ka garijɛgɛ sanuman d'a ma Ala ka ɲɛtaa di Ala ka mobili di Ala ka du di yan fo Ala bɛ tila k'a yira a la sadi ko n y'i ka dugawu jaabi nka a yɛrɛ tɛ dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ a dugawu jaabi la Ala bɛna bona dɔ de bɔ a la min bɛ o hɛrɛ in tɔnɔ dun o hali kɛlen k'a sɔrɔ o parce que ale den de y'a sɔrɔ o la an bɛ degun min kɔnɔ bi a ka di an ye an ka bɔ a kɔnɔ an ka kɛ a hɛrɛ la mais an bɔli a kɔnɔ fana kɔrɔ tɛ k'a fɔ anw de bɛna mɔ ta k'a dun Ala bɛ se k'a mɔ di an denw ma an bɛɛ minnu tɛmɛna u ye wulikajɔw de kɛ u ye cɛsiriw de kɛ mais anw b'o caman hɛrɛ kɔnɔ bi k'a sɔrɔ anw m'a sɛgɛn kɛ mais n'i y'a ɲininka tiɲɛ don an y'a sɛgɛn kɛ parce que minnu y'a sɛgɛn kɛ o y'a sɛgɛn kɛ anw de donc an ka jigiya ɲuman ta an bɛ degun min kɔnɔ Ala k'an bɔ a kɔnɔ n'Ala y'an bɔ a kɔnɔ ka hɛrɛ di an yɛrɛ ma a ka d'an ye koyi nka n'a y'a di an bɔnnaw fana ma o fana tɛ kojugu ye o la toujours an ka jigiya ɲuman ta an ka jigiya ɲuman ta gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo nɔgɔya b'a kɛrɛfɛ Ala b'o de fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ fa inna ma'al usri yusran a mana gɛlɛya cogo o cogo nɔgɔya bɛ yen wa ko ni mɔgɔ min yɛrɛ mako bɛ nɔgɔya la dɛ i bɛ ɲɛsin gɛlɛya de ma ni maa min ko n kana sɛgɛn n ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'Ala ma fara kɛ i b'i ka ɲɛnamaya kɛ jɔnya de la
i b'i ka ɲɛnamaya kɛ jɔnya de la Cheikh Kan n'i ye Mali yɛrɛ sigicogo lajɛ c'est à dire Mali ɲɛnamaya a sigilen don c'est à dire que jɔli de kan i b'i jɔ de k'i kunkolo labaara ka se ka ɲɛtaa sɔrɔ Ala ka faamu d'an ma amin ya rabbal alamin Cheikh Kan naam bakuruba la Ala bɛ min fɔ an ye a n'a ka kira bɛ min fɔ an ye gɛlɛya kumaw la o ye sabali ye ani jigiya ɲuman an k'o de ta Ala bɛ min fɔ an ye kɛrɛnkɛrɛnya ma naam n y'a f'i ɲɛna n ko silamɛya ye diinɛ dɔ de ye silamɛya tɛ datugu mɔgɔ ɲɛ Ala mago bɛ min na a b'o fɔ an ye kira ladilikan min far'a kan a b'o fɔ an ye o kɔ tɛmɛlen kɔ e yɛrɛ Cheikh Kan ni i ɲɔgɔnna minnu bɛ ni Ala ye aw sɔn dɔnni ni faamu ni kodɔnw na aw fana ka bilasiralikanw silamɛya t'i ban a ma silamɛya t'i ban a ma a minnu bɛ yen n'a ti dankari silamɛya la silamɛya b'a fɔ a ye nin fana ta a k'a fara aw kan i y'a faamuya o la kodɔnnaw ni faamutigiw ni ɲɛɲininikɛlaw fana ye min fɔ an ye gɛlɛya waati la ni Ala sɔnna an b'a fɛ k'o kɛ k'an ka baro kun cɛ inshallah naam o dɔ ye jumɛn ye istiqdamul alam kɛ wuqud Cheikh Kan ni degun nana c'est-à-dire il faut transformer les difficultés en opportunités gɛlɛya min filɛ nin ye ne bɛna se ka gɛlɛya in yɛlɛmɛ cogo di k'a kɛ ɲɛtaa sira dɔ ye Cheikh Kan yɔrɔ an bɛɛ bɛ siran tasuma ɲɛ mais hakili y'a to an y'a labaara k'a kɛ nafa ɲini sira ye i y'a faamuya donc ni gɛlɛya nana fo i ka se ka gɛlɛya in de transformer k'a kɛ ɲɛtaa sira ye parce que gɛlɛya tɛ kojugu ye quoi mais a bi mɔgɔ lakalan de walasa ka se ka ɲuman sira ta donc kodɔnnaw ni faamutigiw ye min fɔ an ye an ka se k'an ka gɛlɛya transformer o de kama Ala b'a fɔ an ye ko wa nabluwakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min as-samarati wal-anfusi wa bashiri as-sabirin bon i bɛna ye Ala ko k'a bɛna an lajarabi ni degun ni kɔngɔw ni fɛnw ye o ye jumɛn ye n'a ser'i ma e ka se k'a ta ka kodɔn ni faamu dɔ bɔ a kɔnɔ min bɛna ni nɔgɔya ye o de fana b'i ka mɔgɔya jɔyɔrɔ yira o de fana b'a yira k'i ye adamaden ye i y'a ye wa misali suru an filɛ nin ye crise min kɔnɔ sa n'o y'an ka science ko gɛlɛya ye Cheikh Kan dɔnbaga dɔ bɛ k'a fɔ n ye ko dɔw ye furu sɔrɔ nin kɔnɔ i y'a ye wa dɔw y'a jate minɛ nin gɛlɛya min nalen filɛ ne bɛna se ka opportunité jumɛn de bɔ a kɔnɔ pour que k'an ka mɔgɔya jɔyɔrɔ yira Ala ye seni kɛ minnu ye u b'a lajɛ fɛn tɛ minnu bolo u bɛ taji dɔ ta ni k'a d'olu ma balo tɛ minnu bolo u bɛ balo dɔ ta ni k'a d'u ma c'est à dire gɛlɛya de bɛ yen nka e sera ka gɛlɛya in transformer k'a kɛ nɔgɔya ye o la fo adamaden bɛɛ fana ka baara kɛ ni nin yɔrɔ ye mais attention il ne faut pas confondre profiter des difficultés et aussi comme dirais-je transformer les difficultés tuma dɔ la dɔw b'u profiter gɛlɛya la walasa ka gɛlɛya wɛrɛ nati olu kelen ka nafa kama Cheikh Kan Ala y'a nɔgɔya e ye e sera ka taji dɔɔni sɔrɔ min b'i kɛrɛfɛ n'o ma dɔ sɔrɔ hali n'i bɛ fɛn minɛ a la parce que i ye degun dɔ kɛ nka ka taa kɛ taji ni hakɛ ni fitinin kama i bɛ taa wari fɔ a ye min yɛrɛ bɛ tila k'ale jigi latigɛ Cheikh Kan o tɛ mɔgɔya jɔsen don ye silamɛya t'o ɲini an fɛ ni degun bɛ yen an ka ɲini ka ɲɔgɔn bɔ degun kɔnɔ mais kana fɔ k'i b'i profiter mɔgɔw ka degun na an yɛrɛ ɲuman na ko pour que k'i kɛ fɛn ye Ala ka an kisi o ma hali ni fɛn sɔrɔ la a tɛ kɛ fɛn nafama ye an karamɔgɔ baro in kuntagala ka jan a nafa ka bon an ka baara nin waati la baaraw de don waati n'a cogoya kama n fɛ ka kuma kuncɛ kuma fɔ an ye ka dugawu k'an ye alhamdulilahi rabbil alamin Cheikh Kan an bɛ Ala de fo sabula Ala ye don o don jira adamaden na a bɛɛ ye i ka kodɔn n'i ka faamu bɛ se ka sabati cogo di kosɛbɛ i ka se ka nafa sɔrɔ a don kɔnɔ ka se ka don wɛrɛ fana labɛn ni a ye siga t'a la o la an bɛ Ala fo ka min fɔ kumakuncɛ kuma la silamɛya bɛ min ɲini bɛɛ fɛ o ye toujours an ka kɛ sabalibaa ye et puis an ka kɛ dilannikɛla ye situation mana kɛ cogo o cogo la
an kɔni ka ɲini waati bɛɛ ka se ka dilanni de kɛ situation kɔnɔ an kana kɛ tiɲɛnikɛla ye an kana tiɲɛni fana favoriser o la ka foli lase an karamɔgɔw ma sabula n'i y'a mɛn k'an bɛ sigi bi k'an bɛ kuma diinɛ ko kan k'an bɛ mɔgɔw bilasira diinɛ ko la dɔw de fana ye degun dɔ ni tɔɔrɔ dɔ kɛ pour que an ka fana ka se ka o nafa sɔrɔ bi o la vraiment an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnya ma Cheikh Kane ka e yɛrɛ fo sabula kalanbaa ka ca dɔnnibaa ka ca nka o bɛɛ kɔfɛ ka anw wele k'an kana sigi olu sigiyɔrɔ la ka na sigi olu jɔyɔrɔ la k'an ka kuma fɛn kan olu ni min ka kan ka tɛmɛ anw kan vraiment o ye bonya ye kuma dɔ la jagɛla bɛ se ka e bila a kɛli la sabula maa min tɛ fɛn dɔn n'i y'o wele ka bɛna dɔɔni kunna kuma dɔ la a ka gɛlɛn o la an b'i fo k'a deli Ala fɛ i y'a dabɔ jigiya min kama Ala ka jigiya in fa émission min n'a b'i bolo n'o ye diinɛ baro Ala ka ɲɛtaa d'a ma Ala ka kɔrɔta d'a ma maa maa bɛ na i ka kɛnɛ kɔnɔ yarabi an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bɛɛ kɛ c'est à dire que nɛn sabatilenw ye o bɛ ladilikan minnu di fana Ala ka faamu di lamɛnnikɛla bɛɛ ma ka foli belebeleba ta ka ɲɛsin an karamɔgɔ ani an ka sedi ma nin waati in a bɛ taamana Sénégal an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka segin n'a ɲuman ka n'an yɛrɛw ɲuman sɔrɔ ka foli waleɲuman ta ka ɲɛsin lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini Ala fɛ yarabi an bɛ degun min kɔnɔ Ala ka bɔ a kɔnɔ Ala ka lakalishi kalifa wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin. Cheikh Mohamad Yusuf Sako an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn ni walanda nafama ani ladilikan ɲumanw dili la an ma ka a ɲini Alahu taala fɛ Ala ka a don tulo kunnandiw kɔnɔ tulo kunnandi minnu bɛ a minɛ ka baara kɛ ni a ye ka segin ka aw yɛrɛ fana fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka lajɛli ko ɲuman ani aw ka jantoli la ni jɛmukan in na aw minnu ni jɛmukan in tɛ fɔ ko waati si jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira ani aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.